Anga foli ni walimadon bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen san o san sunkalo seli kɔfɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique maa ɲɛma an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ Badara Aliyu Haidara n'a balimaw bɛ taa Fana ɲina Fanakaw y'u kunbɛn ni bonya ani karama ye u selen Fana u taara foli bila Fana alimamiw ani dugutigilakaw la o kɔfɛ Aliyu Badara ye wajulu kɛnɛ belebele ɲanamaya Fana misiriba kɔnɔna la baara ninnu kun cɛra ni ɲɔgɔn ye ba ye mun tɛmɛna Aliyu Badara ani Fana Ansaru ni ɲɔgɔn cɛ Ousmane Kane Samba Traoré tun b'u nɔfɛ Fana taga in na Cherifula Jabaraniso tɔgɔ la laada don Cherif Badara Ali Ousmane Haidara bolo san o san seli tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ taa badiyan ziyara kɛ Fanakaw fɛ ntɛnɛn don juin kalo tile 10 san 2019 ɲinan tun ye a san 10 ye a kunbɛra Fana dugu donda la a n'a balimaw Cherif Ibrahim Haidara Iba Harun ani Kishki Haidara k'u sɛnsɛn ka taa n'u ye u jatigila la bisimilaliw ni bonyamasigiw kelen kɔfɛ Jamiat Ansardine tɔndenw n'a tɔn ɲɛmɔgɔw fɛ Cherifkɛ n'a ka délégation wulila k'u kunda dugutigi bara ani alimami fo ka taa se radio Kawina la ka taa foli ni bonyamasegin kɛ u ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nisɔndiya kɛra k'u kunbɛn ka tila ka dugawu ɲini u fɛ Cherifu yɛrɛ fana ma u ka nisɔndiya dogo kɛnɛ in kɔnɔ a kɛra laada ye san o san an karamɔgɔ ni ziyara tɛmɛna selincinin kɔfɛ ani seliba kɔfɛ an bɛna an sen jɔ Fana an karamɔgɔ ni o ye Badara Aliyu Haidara ye a bɛna wajulu kɛ Fana ka na Fanakaw la nisɔndiya an b'o sira de kan inshallah nali kun ye o dɔrɔn de ka na mɔgɔw bila Ala ka sira kan o nali kun de b'an bolo inshallah an nisɔndiyalen don Fana population bɛɛ bɔra cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka na an karamɔgɔ kunbɛn vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ fɛnɛ an donna du kɔnɔ a du bɛɛ bonya ni karamaw de ta kan sɛgɛrɛ vraiment o ye an nisɔndiya an kɔni nana dugawu don de la an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu bɛna don karamɔgɔ bɛna wajulu minnu kɛ su in na terrain na Ala k'a mɛn kulo di an ma Ala k'a kɛ kumakan ye dugawu don ye minnu bɛ jamana basigi ka jamana hakili sigi ka jamanadenw bɛn sufɛ wajulu kɛnɛba sigira sen kan o kɛra Fana misiriba la an karamɔgɔ caman tun bɛ minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ micro la ka ladilikan nafamaw di silamɛw ma Cherif Badara Ali ni a balimaw selen kɛnɛ kan a ye kuma ta ka dugawu kɛ jamana ye jamana ye dekun min ni o b'a kɔnɔna la ani kɛrɛnkɛrɛnnen la bi ni dekunba min an ka jamana sɔrɔ ka dugawu ɲini aw fɛ nin kɛnɛ in kama minnu bɔnɛna u nin na ka ɲini Ala fɛ Ala ka yafa u ma dekunbatɔ minnu bɛ u cɛla an b'a ɲini Ala fɛ nin sigi in bonya kama Ala k'u lafiya maa minnu ye nin banban ciw ye ani u dɛmɛbaw an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ma an ka fɔra Ala min tɔgɔ la Ala k'a ko kama Ala k'u labila u yɛrɛ damaw k'u bila ɲɔgɔn na u bɛ min ɲini ɲɛnɛmaya in kɔnɔ hɛrɛ la yarabi ma Ala k'u kɔli o la nin janfan jugu ninnu tigɛbaw Ala k'u to janfan ninnu na an bɛ da ye an bɛ da ye a fɔra ni ŋaniya min ye a n'a fɔra ŋaniya ɲumantigi minnu ɲɛkɔrɔ an b'a dɔn Ala sɔnna ka danni ma dɔrɔn ne hakili la o k'an ka so in na taa bɔ wulibali don dɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra talatadon sɔgɔma ni ɲɔgɔn ye ba ye min kɛra Cherif Badara Ali Haidara ani Jamiat Ansardine Islami tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ tɔn ɲɛmɔgɔw ye u ka nisɔndiya yira ɲinan ta wasaba sɔrɔla la san o san depuis an ye baara in daminɛ san o san I b'a sɔrɔ o jama de ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a bɛ ka jidi a bɛ ka kɛ ɲɛta ye san o san an b'a ye fana an ka jamana Mali ani Mali lamini jamana o mɔgɔ bɛɛ bɛna I n'a fɔ Côte d'Ivoire Burkina ka taa se an ka région fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan a karamɔgɔw ni a tɔn ɲɛmɔgɔ ni kanuba bɛɛ bɛna o de la san o san kabini a daminɛ na dɔ de bɛ fara jama kan wa dɔ de bɛ fara nafa kan a ko ye min ka bonya an b'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala k'o yira an na maa ba kɛmɛ sen donna orobɛji sɔrɔli la Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna la kunnafoni dira kunnafonidi kɛnɛ dɔ sen fɛ mun na bɛnna an ka jamana baarakɛyɔrɔw fɛ minnu ka baara ɲɛsinin don jiko kunkanko
ɲɛnabɔli ma ka bɛn arabadon juin kalo tile 12 ma. Sadio Sidibe, Fuseni Keita tun bɛ Shirifula Jabaranso tɔgɔ la. Mali jamana gouvernement a ka bolofara min bɛ wele ko département de l'énergie et de l'eau ni o bɛ ji ani courant ko fɔ. U ka bolodi ɲɔgɔnman kɔnɔ ni o n'u dɛmɛbaga jɛkulu ye, u sera ka fɛɛrɛ kura dɔw sigi sen kan. Ni o de ye ka jisunuma nati Bamako sigida wɔɔrɔnan bɛɛ kɔnɔna na ni branchement 100 ɲɔgɔn kɛli ye. Ni fɛɛrɛ kura ye min ni a bɛ jisunuma natili ko fɔ Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sigida maaw ka lafiya kosɔn. Ko jisunuma na sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔna sigida maaw fɛ. Kɔrɔlen ni o baaraw musaka kun bɛ t'u jɔ 24 ma. Sisan o baaraw na kɛ jamanadenw ye 4 na. Fɛn min ye bolofara 9 ɲɔgɔnna ye. O de sigira sen kan cogo min na baaraw bɛ se ka teliya. Juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen premier ministre Dr Boubou Cissé ale ye an ka jibontonba an b'a fɔ ma ko kabala ale o kolobokari. Donc o hukumu kɔnɔna la hakili la mɔgɔ caman bɛ yen Bamakɔ minnu tun tɛ ji sɔrɔ olu bɛɛ ye ji sɔrɔ sisan ka taa fo logement sociaux ɲamana ni fɛn ninnu bɛɛ la olu bɛɛ bɛ ji sɔrɔ sisan. Donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi alhamdulillah jiko tɛ problème ba ye Bamakɔ ten mais baara fitinin dɔw bɛ olu ma ban n'an y'olu baara ninnu kɛ Bamakɔ ka bɛɛ bɛ ji sɔrɔ. Kabala dɔrɔn ta ale projet bannen an b'a fɔ ma branchement sociaux bɛ komi logement social ou bien promo téléphone na. Donc fɔlɔ n'i taara demande kɛ SONAGED la k'i bɛ fɛ ka ji don i ka so i bɛ wari kasabi min sara a tun bɛ taa 20,000 ani 40,000 na. Mais ni branchement sociaux ninnu b'a to i tɛ nana foyi sara 40,000 kɔ. Donc 20,000 tɔ gouvernement de b'o ta en charge. Donc a bɛ komi gouvernement ye branchement subventionné. An bɛna daminɛ ni semaine na dɔrɔn agence 3 la. An ka agence 3 an b'a fɔ ma Bakɔ Jikɔrɔni ani Falajɛ ani Banankabugu. Donc olu 3 bɛna daminɛ. Agence 6 tɔ olu bɛna kɔfɛ o tɛmɛ hali dɔɔni. Donc Bamakɔ bɛɛ de concerné len don branchement sociaux ko in na. SONAGED ka nin wulikajɔ kura in laɲini min b'a la o de ye k'u ka ji sɔrɔta tile kɔnɔ jamanadenw ka lafiya kosɔn o ji hakɛ ka se litiri 144 ma tile kɔnɔ ka sabu kɛ a ka cakɛda kura ye min bɛ wele station de pompage de Kabala. SOMAPEP ma ɲɛma ka fɔ la Bamakokaw mako bɛ jɔ ji hakɛ min na tile kɔnɔ o bɛ bɛn ji litiri 370,000 ma tile kɔnɔ nka nin fɛɛrɛ kura in bɛ se ka jamanadenw wasa fo ji litiri 24,000 o bɛ to mara kɔnɔna na. Branchement sociaux ninnu 100,000 de don. Komi n'i bɛna du 100,000 ka ji don olu ma. Donc a kan ka kɛ san fila hukumu kɔnɔna la ka daminɛ 2019 ka taa bila fo 2020 kasabi bɛ taa fo miliyari 12 la. A bɛ komi miliyari 12 Mali yɛrɛ bɛ miliyari 10 ɲɔgɔn ta la. O ye étude dɔ de kɛra gouvernement du Mali fɛ a bɛ fɔ min ma ko schéma directeur d'approvisionnement en eau potable, c'est-à-dire ka kɛ cogo bɛɛ la pour que Bamakɔkaw ani minnu b'a kɛ Bamakɔ lamunu na ka se ka ji ɲɛnama sɔrɔ en continu. A kun de y'o ye donc o schéma directeur nana bɔ nin projet la a bɛ fɔ min ma projet Kabala. Projet Kabala tɛ fɛn wɛrɛ a bɛ ouvrage de concerné ouvrage bɛ jɔ pour que ka se ka ji ta ba la ka sanuya pour que ka di population Bamakoise ni environnement ma. Mali yɔrɔ wɛrɛw b'a la comme an y'a fɔ cogo min na sisan Kita b'a la Nyoro b'a la Buguni b'a la Selenge b'a la région de Ségou kɔnɔna na o ye Marikala b'a la donc Gawo ville fana b'a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana cakɛda min ɲɛsinen bɛ ji ani kuranko ma o kelen bɛ ka wulikajɔ boloda jamana fan bɛɛ fɛ jiko binna kun kan cogo min jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ jamanaden bɛɛ kelen-kelenna ka ji sanuman sɔrɔ o ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye yanni san 2032 cɛ. Conseil des ministres n'o ye ministrew ka ladala ɲɔgɔn ye a mun kɛra ka bɛn arabadon juin kalo tile 12 ma a yirala k'a fɔ ka tile 3 kɛ tasibila k'a sababu kɛ bingalikɛla cɛjugu ye wale mun ta ka ɲɛsi sobamdakaw ma mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na an ka Alhamidu Badini lamɛn ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Moti région n'o ye jamana marabolo duurunan ye yen gouverneur n'o ye général Sidi Alassane Touré ye dansigila ale ka baara la k'a sababu kɛ banbaciw ka tiɲɛni ye mun n'a kɛra dɔgɔnɔdugu dɔ la karidon sufɛ kunnafoni kun fɔlɔ kun y'a yira k'a fɔ ko maa 95 o de nin tora a la nga araba jamana famaw y'a yira k'a fɔ ko o hakɛ kofɔlen tɛ sababa ye ko banbaciw ye maa hakɛ mun faga u ka nin walejugu senfɛ ko ye maa 35 ye minnu cɛla denmisɛnninla ka maa 24 o kɛlen Mali gouvernement ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ o y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko général Sidi Alassane Touré n'ale ye Moti gouverneur ye ko dansigila ka baara la o kunnafoni dila jamana foroba jabarani so sanfɛ n'o ye ORTM ye
fɛn mun ye Mali jamana ɲɛmaa ye n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ko tile 3 tasibila na kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma minnu bɔnɛnaw ni na karidon juin kalo tile 10 san 2019 Sobanida dugu kɔnɔ n'o ye dɔgɔnɔ dugu dɔ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye ni banbaciya wali sugu ye o kɛlen don ka fanga sɔrɔ Moti mara kɔnɔ bawo ka kɔn Sobanida dugu ɲɛ o ɲɔgɔnna dɔ kɛra Ogosagu dugu kɔnɔ ka bɛn ni marisi kalo tile 23 ye ni maa 100 ni maa 60 tora a la n'olu kun ye filaw ye. K'a yiraw la k'a fɔ ko Sobanida ani Ogosagu ni fila bɛɛ ye dugu ye mun bɛ Moti mara kɔnɔ wa yen de ni cɛni wale sugu bɛ kɛ ka caya. Ka kɛɲɛ ni bingali wale mun tara k'a ɲɛsin Sobamdakaw ma an ka ɲininikɛla Amadu Jalo n'a ka jatala ye u ka kuma galamani tɛngu maa dɔw la walasa ka maaw hakilina dɔ a ko kunkan an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔli la a kumakan bɛ lase Fatumata Kane fɛ. A bɛ wagati jan bɔ bi an ka Mali jamana camancɛ yan fan binganiya waleya cɛjugu bɛ ta ka ɲɛsin u ma sanga ani wagati min ni o kɛra sababu ye ka dankari maa caman de ka ɲɛnamaya la kulu maramafɛntigiw fɛ minnu ni u ma lakodɔn ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye Sobamɛnda dugu kɔnɔ bin kɛra yen dugudenw kan min ni maa caman de bɔnɛna a nin na ka taa se u ka dantanfɛnw ma ni o ye baganw ye ka taa se tasuma donni na u ka bolomafɛnw caman na wa maa dɔw yɛrɛ tununa an bɛ donni min na i n'a fɔ bi olu ma se ka lakodɔn fɔlɔ. Nin tɛ camancɛ ko ye nin tɛ kɔrɔfɛ ko ye nin ye Mali ko de mɔgɔ minnu bɛ ka sa maliyɛnw don donc ne bolo ne t'a fɔ camancɛ ne t'a fɔ kɔrɔnfɛ ne t'o si fɔ ne bolo maliyɛnw de bɛ ka sa. Wale minnu bɛ ka kɛ an ka maraw kɔnɔna na a ka jɛya maliden bɛɛ ye siya kɛlɛ tɛ siya kɛlɛ tɛ maaw de bɛ anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni maaw don maa ŋaniya jugu don maa t'u bɔrɔ dɔn maa t'u hakilina dɔn maa t'u hamina dɔn donc n'olu nana ka na hakilina dɔ sigi anw kun i b'a ye k'a fɔ bi kuma tubabukan fɔlɔw la u b'a fɔ ko Mali kɔrɔnfɛ bolo Mali camancɛ bolo Mali tilebinfɛ bolo u b'a yira anw yɛrɛ sɔnna déjà ka Mali tila an kunkolo la. Jamanaden caman fana y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni kɛlɛ tɛ siya kɛlɛ ye filaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ jango ka taa se sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛ ma. Ni min bɛ ka kɛ fagali jugu min bɛ ka kɛ ne bolo o tɛ siya kɛlɛ ye parce que n ka cɛkɔrɔba y'a fɔ n ye Ala ka hinɛ a la ko n'i ye ne ka buruju gosi i bɛ taa sɔrɔ filaw b'a la n'i ye fula dɔw ka buruju gosi i bɛ taa sɔrɔ kadɔw b'a la dɔgɔnɔw b'a la i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ fana a bɛ ten bamananw ni fɛnw a bɛ ten ne yɛrɛ y'a fɔ cogo min ne yɛrɛ furumuso ye fula de donc ne bolo fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ nin ye o de kama an kan ka ɲɛɲini nin kɛlɛ in a bɔra min a sababu ye mun ye u b'a fɛ ka mun de ɲini an ka jamana ye n'an sera k'o dɔn je pense que an bɛ se ka kɛlɛ in ban. Jamana an b'a daminɛ ni lakanabagaw ye lakanabagaw jɔyɔrɔ ka bon baara in na parce que n'i ye Sobanda jate minɛ Sobanda ani poste min bɛ yen a fɔra ani lakanabagaw ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 17 yala bin bɛ se ka kɛ dugu k'a daminɛ 17h n'o ye wulada yan fan fɛ ka taa fo dugujɛ sɔrɔsiw ma yɔrɔ sɔrɔ cogo jumɛn o ɲininkali bɛɛ b'o kɛ i yɛrɛ la Ogosagu kɛra o cogo kelen la Ogosagu ni Bankasi tɛ kilo 20 bɔ sɔgɔmada fɛ fo ka taa waati jan kɛ o ma se o donc olu kɔrɔfɔw ni o jateminɛ kɛcogo anw ka danaya b'an ka sɔrɔsiw kan an b'u dɛmɛ an b'u soutenir nka fɛn dɔ don bibi na ni maliden bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka a la. Ka sanga ni nin n'a ɲɔgɔnna binganiya waleyaw ye jamanaden caman fana ye u ka welew da ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma cogo min na u ka se ka jɔ u jɔyɔrɔw la fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw la. A ka gɛlɛn Sobamda min kɛra filɛ nin ye u b'a fɔ ko sanga kulu sanfɛla tɛ dugu in bɛ duguma de dugu in bɛ duguma ani Jankabu man jan Koro man jan Bankasi bɛ yen Douanza Bandiagara ninnu bɛɛ sɔrɔdasiw bɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di depuis wula fɛ fo su kɔrɔbalen fagali ka kɛ ninnu ka taa mɔgɔ si m'u ye a ka hakili ma dɛ an minnu bɛ yɔrɔ dɔn a ka gɛlɛn a ka bɔ an hakili ma a ka bɔ an hakili ma donc an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka cogoya bɛɛ kɛ minnu bɛ nin kojugu kɛ u k'o minɛ. Bi a sera jamana marabaa yɛrɛ ka wuli ka i jɔ ka nin ko in ta a bolo la a k'a ta a bolo la mun na a k'a dɔn k'a fɔ kibaruya minnu bɛ di a ma kuma dɔ la a na kɛ ni majɛngɛ bɛ kibaruya ninnu lasɔrɔ parce que ne ka dɔn na ma da la fiyewu k'a fɔ ko jamana marabaa taamana ka taa Mopti mara la min ni Sukoya tɛ kelen ye min ni Sangafo tɛ kelen ye donc bi an bɛ se k'a fɔ a ye fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ a fɛ. Bibi na an maliyɛnw an b'an disi gosi
minnu an tɛmɛna an fɔ minnu fɔra n kɔ Sunjata Keyita o firun an m'an disi gosi n'olu ye est ce que bi an man k'an yɛrɛ ɲininka est ce que olu bɛ taabolo min an yɛrɛ b'o kan sabula Mali bɛ degun kɔnɔ bi cɛ tɛ se ka Mali bɔ a degun na muso tɛ se k'a bɔ ni Maliyɛnw yɛrɛ tɛ k'a fara ɲɛmɔgɔ fara kɔmɔgɔ kan bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que an k'an ka patrie défend force extérieure foyi tɛ se ka bɔ kɔfɛ vraiment min na Mali défend n'an yɛrɛ Maliyɛnw tɛ sabula ka d'a kan fɛn bɛɛ n'a bɛɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a ko la donc vraiment n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'an hakilinaw kɛ kelen k'an ŋaniyaw kɛ kelen vraiment Mali bɛ se ka sécuriser ni Maliyɛnw yɛrɛ donc force extérieure foyi tɛ se ka n'an défend n'an yɛrɛ tɛ il est temps que vraiment an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an yɛrɛ k'an ka patrie défend. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bagatara kɛ minnu ma u sigiyɔrɔw la min ni a ye dankari buna adamaden caman ka ɲɛnamayaw la ko maa 35 o de bɔnɛna u ni la o maa 35 la denmisɛnnin 24 bɛ o la wa nin waleya cɛjugu min ni a bɔra ka kɛ ani Ogosaku ta cɛ tɛ tɛmɛ kalo 1 ɲɔgɔnna kan ni nin ɲɔgɔnna kɛra yen fana marisi kalo tɛmɛnen ni maa 100 ani maa 60 fagali ye filaw la siya 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye filaw ni dɔgɔnɔw ye. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna lase Alihamidu Badeni fɛ. Côte d'Ivoire ni Ghana jamana n'olu de ye jamana fila ye diɲɛ kɔnɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka kawo ko binankun kan u jɛra k'u kan kɛ kelen ye sigi dɔ senfɛ k'a yira k'a fɔ ko campagne san 2020 ka taa bila san 2021 na k'o ka kawo feereli najɔ fo ka taa fɔ ye sanbaga jɔnjɔn sɔrɔ a la minnu ka sanni bɛ yiriforotigiw nafa. Nin na k'a siɲɛ fɔlɔ ye ni jamana filaw n'olu de bɛ ten kan diɲɛ ka kawo ko binankun kan u ka jɛ k'u kan kɛ kelen n'o de ye k'a fɔ dɔ ka fara ka kawo sɔngɔ kan yaasa u ka se ka yiriforotigiw sara cogo ɲuman na u ka nafa sɔrɔ a la. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ ka kawo ko ta k'a lajɛ saba sara la a fila bɛɛ bɛ bɔ ni jamana fila in de la n'o ye Côte d'Ivoire ani Ghana jamana ye. U ka laɲini o de ye k'a fɔ ko kakao tɔni kelen u ka se ka feere $2 wari 2,600 la yaasa ka diɲɛma lasɔmi u ka nin wulikajɔ kura in na ni jamana fila kakao ko ɲɛnabɔbaw ko fɛn min ye san 2020 ka taa bila san 2021 na ko campagne kakao ko n'u feereli jɔ fo ka taa fɔ ko ye sanbagaw sɔrɔ la minnu b'a san olu ka sɔngɔ ko fɔlen na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin yiriden n'a bɛ wele ko kakao a feereli bɛ nun don kabini campagne daminɛ waatiw ni jamana fila ka wulikajɔ n'o ye Côte d'Ivoire ani Ghana jamana ye laɲini mun b'a kɔnɔ o ye kelen pe de o de ye k'a fɔ kakao ka feere sɔngɔ ɲuman na mun n'a bɛ yiriforotigiw nafa. Ni Côte d'Ivoire jamana ka nafasɔrɔ siraw yɛrɛ ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la 10 bɛɛ bɛ sɔrɔ kakao dama sabu la sɔngɔ mun sigila jamana faamaw fɛ ko kakao kilo ka feere o la o ye 150 ye nka o sɔngɔ tɛ ka labato maaw fɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire jamana yiriforotigiw ka tɔn n'o maa ɲɛma ye kan ka ko f'i ye o b'a lakali cogo minɛ a ko n'i ye yiriforotigiw yɛrɛ ka musaka bɔta jate k'i b'a ye k'a fɔ o tɛ se nafa sɔrɔ ka kakao la n'a kilo ma feere 200 ɲɔgɔnna na. Fɛn min ye ɲɔgɔn dalajɛ belebele ye o bolodalen don ka bɛn ni juillet kalo tile 3 ye yaasa ka yiriforotigiw kunnafoniya ni wulikajɔ kura in kan n'o de ye k'a fɔ kakao ka feere sɔngɔna u yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ mun na. Algérie jamana kɔnɔ fɛn min ye kiritigilamaw ye olu kɛlen don ka wulikajɔ belebele boloda yaasa ka yuruguyurugu kɛbaw nɔ minɛ o minnu caman ye jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika taamaɲɔgɔnw ye. Arabadon tɛgɛ dara maa mun kan yaasa k'a ka kow fɛsɛfɛsɛ waatinin kɔnɔ n'o ye détention provisoire ye o ye Algérie jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ye n'ale tɔgɔ ye Ahmed Ouyaya. Arabadon juillet kalo tile 12 ale kun bɛ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ n'o ye Cour suprême maaw ye yaasa ka ɲɛfɔli kɛ jalakiw kan minnu kɛlen don k'a sɛgɛrɛ k'a to minisiriya la n'o de ye k'a fɔ jamana foroba nafolo donna da dɔ fɛ minnu ma ɲɛdɔn jamanadenw fɛ ko wa fɛn min ye dansago walew ye a y'o kɛ k'a to a ka minisiriya la n'o de ye ka fan dɔ maaw kusaya ni tɔw ye. Cour suprême maaw kɛlen kɔ ka nin maa in lamɛn n'o ye Algérie jamana minisiri kɔrɔ Ahmed Ouyaya ye u ka na t'u bolo waatinin kɔnɔ n'o ye détention provisoire ye fo ka taa fɔ k'o ɲɛdɔnna. Fɛn min ye El Arachi kasobo ye ni maa in bilalen don yen de o kɛlen ka bɔ n'a ye Cour suprême kɔnɔ ni k'u kunda ni kasobon kofɔlen in kan Algérie jamanaden caman kun b'a kɔ ni ka parabɔ u k'a ma ko zon jamana nafolo suɲɛla. O arabadon kelen fɛn min ye Algérie jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika o masurunama wɛrɛ n'o tɔgɔ ye Abdel Ghani Zalan o minɛna kiritigilamaw fɛ ni k'a bila sɛgɛsɛgɛli bolo kan. Abdel Ghani Zalan jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ka yɛrɛmangutu baaraw n'o ye campagne ye o maa ɲɛmaya kun kalifalen don ale de la. Alamisa Algérie jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika nɔfɛma maa 2 olu fana welelen don bɔgɔ jɛnini kan. Abdelmalik Selal n'ale tun ye Algérie jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ye ani Amara Ben Younis n'ale fana tun ye minisiri kɔrɔ ye.
sudan jamana kɔnɔ yaasa ka bɛn nati ko kura finitigilamaw ani jamanadenw cɛ ameriki y'u ka jamanaden dɔ sugandi cɛfɔ ani kanbɛn kama ni fan fila maw ni ɲɔgɔn cɛ n'ale tɔgɔ ye donald buff ale sen cunna khartoum n'o ye sudan jamana faaba ye ka bɛn ni araba ye maa b'a jigiya k'a fɔ ko sigikafɔ na boloda ko kura ni fan fila maw ni ɲɔgɔn cɛ o maa mun na sugandila ameriki jamana fɛ n'a tɔgɔ ye donald buff ni t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka ni baara sugu kɛ maa mun kun b'a nɔ a ka taama na ka na sudan jamana kɔnɔ o de ye ameriki jamana secrétaire d'état adjoint ye mun n'a ka baara ɲɛsinlen don farafina ma n'ale tɔgɔ ye tibor nagi o secrétaire d'état adjoint ale y'a yira k'a fɔ k'a nata bɔ ni fan fila maa ɲɛmaw na k'a na ɲini finitigilamaw fɛ u ka fu siri u ka dansago walew la ka ɲɛsin siviliw ma ameriki jamana k'u ka ciden bila ka na cɛfɔ ani kanbɛn kama sudan jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o sabu bɔla etopi jamana minisiri ɲɛma abi ahmed ka taama dɔ la mun kɛra khartoum juin kalo tile 7 sigikafɔ mun kun bɛ sudan jamana finitigilamaw ani siviliw cɛ o jɔra kabini mɛ kalo tile 20 bawo ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si jamana marali kun kan n'o na kɛ furancɛla fanga ye san 3 kuntagala kɔnɔ o ɲɔgɔn faamubaliya sababu la fɛn min ye sudan jamanadenw ye o kun kɛlen don ka murutiliwalew boloda n'o ye désobéissance civile ye tile 3 kɔnɔna na wa ntɛnɛdon o kun y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka maa sugandiliw ye jamana mara kan ka kalifa minnu ma k'u kunna jamanadenw ladɔnniya u la bawo ka wulikajɔ ye mun ye o de ye k'a fɔ fanga ka bɔ finitigilamaw ka bolo kan ni k'a di siviliw ma japon jamana minisiri ɲɛma shinzo abe ale bɛ taamana tehran n'o ye iran jamana faaba ye a ka ni taama kun tɛ dawɛrɛ ye bɛnbaliya mun bɛ etats-unis ani iran jamana cɛ k'o tasuma duga japon jamana minisiri ɲɛma shinzo abe ale sen cunna tehran ka bɛn ni araba ye juin kalo tile 12 cika mun b'a bolo ka ɲɛsin iran jamana ɲɛmaw ma o de ye k'a fɔ ko japon jamana n'a jɛniyɔrɔ fin yaasa fɔnkoɲɔgɔnya mun bɛ ni jamana fila cɛ ka fu siri o la a selen tehran n'o ye iran jamana faaba ye sigikafɔ tɛmɛna ani jamana ɲɛma hasan rouhani cɛ wa alamisa a kan ka masala ni iran jamana silamadinɛ ɲɛmaba o ye n'ale tɔgɔ ye ali khamenei ye japon jamana minisiri ɲɛma ka dantigɛlikanw kɔnɔ ani iran jamana ɲɛma ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ a ko maa si tɛ kɛlɛ kɔ wa fɛn min ye japon jamana ye o n'a jɛniyɔrɔ fin cogo bɛɛ yaasa ka kɛlɛ bali iran ani etats-unis jamana cɛ a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ kan ka tigɛ yaasa ka mugujugu cili kunbɛn ko bawo iran n'a dafɛ jamanaw ka basigi n'o ye moyen orient ye k'u ka basigi bɛ diɲɛ ɲɛtaa yɛrɛ de ko fɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye japon jamana ye u ka petroli santa ka bɔ jamana wɛrɛ la kɛmɛ sara la 5 bɛɛ bɛ bɔ iran jamana de kɔnɔ nka dɔ bɔra o la ka sabu kɛ etats-unis jamana ka ɲangi ye a kɛlen don ka min bin iran jamana kan jago nasiraw fɛ japon jamana n'ale ka petroli fanba bɛ bɔ iran n'a dafɛ jamanaw kɔnɔ kun b'a ka nin wulikajɔ la bawo ni jamanaw ka basigi bɛ japon yɛrɛ yiriwa ko fɔ basigi seginna ko kura hong kong jamana kɔnɔ bi alamisa nka ɲininkali bɛ kɛ yala o na kɛ basigi kuntagalajan ye wa arabadon kɔni nisɔngoya taama bolodabaw ani lakana tigilamaw sera ɲɔgɔn ma n'olu ye gazi jugu fiyɛ ani ka marifakisɛ manaman ci maaw la arabadon maa ba yiriga de bɔra hong kong dugu fan bɛɛ yaasa kana tali kɛ ni nisɔngoya taama in na mun sen fɛ o ye sira dɔw tigɛ maaw la o nisɔngoya taama kɛ kun kɔni o de ye k'a fɔ ko gouvernement maaw ka sariya sen kura n'o ye projet de loi ye k'u ma sɔn a ma o sariya kura mun n'a sigi ka fɔ kun kan ka kɛ araba wasadenw fɛ hong kong jamanadenw bɔra fan bɛɛ ka na o de bali o sariya n'a bɛ fɔ a ma ko projet d'extradition o de ye k'a fɔ maa o maa mana tiɲɛni kɛ hong kong jamana kɔnɔ k'i ka bila ka taa Chine jamana kiritigilamaw ka bolo kan k'a ladɔnniya ko kura k'a fɔ ko hong kong o ye Chine jamana dɔ ye mun y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kabini san 1997 nka hali san o ka yɛrɛma hɔrɔnya ko sabatilen tɛ u bolo k'a da hong kong jamanadenw ka wulikajɔ kan k'u ka nisɔngoya yira k'u ti jɛn n'a ye cogo si jamanaden ka bɔ hong kong ka taa kiri Chine jamana kɔnɔ fɛn min ye hong kong gouvernement ye ka da jamanadenw ka wulikajɔ kan olu kɔni kɛlen don ka ni hakilina kura baaraw ɲɔngiri fɔlɔ kalanso tubakɔrɔ alasan dugure kɛra yɔrɔ min ni dako safinɛ pat réflexe yirala maaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dako safinɛ pati réflexe ye minankura ye mun ye parfumerie Gondour ka minan ye a bɛ sugu kɔnɔ Mariétou Diallo Samba Traoré ka sɔrɔlenw don nin kɛra nisɔndiyaba ye complexe scolaire tubakɔrɔ alasan dugure 1 ekɔlidenw bolo awɔ nouvelle parfumerie Gandour ale nana a ka pati kura koromo kari u ka ekɔliso la k'u fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya kɔnɔ ka ɲiningaliw tɛngu u la ni ka donbolo caman di u ma alhamdulillah an ka produit kura min n'an ye ale
denkundi kɛ bi ni tubakɔrɔ ekɔlidenw ye wa ale tɔgɔ de ye ko Pati Reflex. Ale ye dako sɛgɛ de ye an ye mun bila sisan marché africaine na a bɛ sɔrɔ sugu fan bɛɛ fɛ wa ale ye dakulan ye mun nana don adamadenw jigiya kɔrɔ i komi a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko Reflex. Donc fɛn 4 de b'a la a bɛ mun jɔyɔrɔ fa wa a yɛrɛ fana a jɔnjɔnjɔn sigilen don fɛn min kan o ye aloe vera ye. maa maa n'i bɛ aloe vera dɔn ale bɛ bana caman furakɛ. Aloe vera n'i y'a lajɛ depuis lawale yɛrɛ ko ye fo kɔfɛ ale kɛra jɔnjɔnba ye furakɛli la fo kana bila bi la o bɛɛ ma yɛlɛmalen ye k'o kɛ dako sɛgɛ ye k'o bila sugu la Nouvelle Parfumerie Gandour Côte d'Ivoire a y'o de kɛ nin waati na k'a ka aloe vera bɔ k'a bila. N'i ye Reflex ta ale nana ka sumun kɛlɛ kɛlɛlen kɔfɛ minnu fana bɛ yen ni da kasa ye wa ni da kasa tɛ bɔ a bɛ da kasa diya a bɛ kanga a bɛ ɲin jɛ bon a b'a to i yɛrɛ sigilen sanga ni wagati n'i da ko a la a ka di ye ka to ka i da fiɲɛ k'i yɛrɛ tɛgɛ la pour que ka se k'a kasa sama tellement a kasa ka di. Dako Pati Reflex maliyɛnw tɛgɛ dayɛlɛlen a kunbɛn minnu ka Dako Pati bɛnnen no a ma olu wasalenba ye u da don a la k'a ɲɛfɔ a ye kɛnɛya min lase olu ma. Pati Reflex n y'a utiliser a bɛ san caman bɔ d'abord pati dentifrice don a dilannen bɛ ni yiri dɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko aloe vera. Aloe vera yɛrɛ yiri min don a bɛ fɛn caman furakɛ a bɛ bana caman furakɛ donc n'an ye produit sɔrɔ o la min yɛrɛ dilannen don ka kɛ o ye je pense que u bɛ fɛn caman nafa an ye min ka wo bɔ ɲintara la ou bien ka joli misɛnninw bɔ ɲintara la a ka jugu o ma ni fɛn bɛɛ ye. Complexe scolaire Tubakoro Alassane Doucouré ale ɲɛma n'ale ye dunanw bisimila a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ale ka kalanyɔrɔ sugandili la ka na ni pati kura in koromo kari a y'a jira k'a fɔ ni baara ninnu bɛ don ale ka cakɛda ani Nouvelle Parfumerie Gandour olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kadara kɔnɔ a nisɔndiyalen y'a yira k'a fɔ n'i ko kalan i ko kɛnɛya fɔlɔ. Bi ne sewalen don ne kɔntannen don kosɛbɛ parce que n'i ye complexe scolaire Tubakoro ta certes a base ye kalan de ye éducation de don maintenant éducation kɔnɔna la fana a tɛ se ka ɲɛ fo sira dɔw fana ka tagama parce que an y'a constaté san kɔnɔna la ɔkɔliden caman bɛ yen nɔ u bɛ na tout le temps fiche médicale minɛ k'a fɔ ko ɲiw b'u dimi u bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la n'a ye donc an fana ye laɲini min kɛ an ka partenaires fɛ n'o ye Nouvelle Parfumerie Gandour ye an bɛ se ka nin journée organiser cogo min na an nana pati n'o tɔgɔ ko dentifrice Reflex. Donc a bilala sugu la a bɛ kalo damadɔni bɔ ne yɛrɛ a utiliser ka caya bon souvent ɲini fitinin dɔw tun bɛ ne yɛrɛ sɔrɔ donc depuis ne a utiliser daminɛ o problème banna donc an ye ekɔliden caman fana bɛ chaque fois u bɛ na k'u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u ɲin b'u dimi donc an ye pati in fana proposition k'u ye parents y'a san u ye u y'a utiliser ça fait que Dieu merci u sera k'u ka cours suit ka ɲɛ parce que n'i man kɛnɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la cours dɔw bɛ f'i kɔ donc f'i ka tila ka na ɲini ka i bila jour la a bɛ problème caman lase ekɔliden ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Dako Pati Reflex a ka ɲi ɲin sumu ma microbe misɛnnin fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka dankari ɲin ka kɛnɛya la a b'o bɛɛ kɛlɛ ni ka da suma ja. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.